aw bisimila Kanta Media ka don kibaru kan. Min bɛna lase aw ma aw balimamuso Orokiya Fofana fɛ. Bi ye tɛnɛ ye Novembre kalo tile 17 san 2025. Aw ka don kibaru a waati sera. Aw minnu bɛ n'aw tun bɛ hami hiji kɛcogo ɲuman na Agence Adama Travel ka se ka aw lafiya aw ka voyage ko Imura hiji ka nin bɛɛ lajɛlen nɔgɔya aw bolo a y'aw jigi kɛ Agence Adama Travel u ka hôtelu ye olu ka surun bateau kɛyɔrɔw la Madinɛ ani Maka ni tɔgɔ sɛbɛn u fɛ aw ka bateau ko yɛrɛ bɛ livre minnu kɔnɔ u b'o di aw ma ani tilew hiji koɲɛw bɛɛ lajɛlen bɛ tile minnu kan ani sagiw aw bɛ se ka bololafɛnw bɛɛ lajɛlen lasago min kɔnɔ lasago ko cɛɲi na fo ka taa se aw ka namu ma a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ka sɔrɔ aw ma musaka bɔ u jabala filɛ nin ye Amdala ye ka ɲɛsin Lafiyabugu kaburudon daba ma Mɔtikaw fɛ u ka lasigiden bɛ yen nɔ o de ye radio Keleya Gawusu Kuma ale ka numéro ye 66 72 86 32 Agence in yɛrɛ ɲɛmɔgɔba Adama Tarawele ale ka numéro ye 76 31 68 57 Agence Adama Travel a ka dayɛlɛlen don ka aw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Tarata don Octobre kalo tile 21 san 2025 Agence Kuba Voyage ani a ka faraɲɔgɔnkan jɛkulu u ka umuradenw bɔra nin don kɔfɔlen na ni ka u kunda Madinɛ kan nin don kɔfɔlen na Kuba Voyage ka ni umuraden ninnu o tun nisɔndiyalen don ani u bilasiralibagaw Agence Kuba ɲɛmayaso ko k'a b'a ladɔnniya k'a fɔ min ye Décembre kalo tile 23 ye ani Janvier kalo tile 7 umuraden dɔw bɛ taa nin don kɔfɔlen fila la aw minnu b'a fɛ ka taa a ka umura kɛ nin don fila la o ɲɛna suganti bɛ aw yɛrɛ bolo a ka wuli teliyala ka na ka tɔgɔ sɛbɛnw kɛ Agence Kuba ɲɛmayaso la Bamakɔ kura k'a bɛ dugawu don kɛ umuradenw ko Ala ka umura ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ. Jagokɛla soba min bɛ Bamako a ye wele bila essence baarakɛlaw ma boucherw ma o ni boulangerie baarakɛlaw ma yaasa u ka se ka sigi ka kuma essence ko gɛlɛya kan. An ye seereya min sɔrɔ o kɛnɛ kan o filɛ nin. Jagokɛlaw ka tɔn ɲɛmɔgɔ minnu bɛ sugu kɔnɔ boucherw boulangerie-tigiw ni essence gérants de bisimilalen filɛ jagokɛlaw ka soba sesim Bamakɔta ɲɛmaa fɛ a kun ye ka hakilina falen ni kumaɲɔgɔnya kɛ tajiko gɛlɛyaw kan. Da dumuni kɔlɔsili la a ka ɲi bi quoi an ka sugu kɔnɔ kɔlɔsili la a ka ɲi a prix ka ɲi a bon hakilisigi fana b'a la parce que da dumuni kun ka gɛlɛn samiya kɔnɔna camancɛ de la normalement o ye da dumuni yɛrɛ baara kɛcogoya ye ni ɲɔtigɛw nana ɲɔw récolte bɛ sen na da dumuni man ka gɛlɛya a bon an b'a fɔ jamana ye fana jamanatigi a k'i hakili sigi récolte min bɛ yen nɔ da dumuni tɛ gɛlɛya. Bi n'i y'a jateminɛ minnu bɛ na ni essence ye n'i ye citerne ninnu lajɛ i b'a ye a kɛrɛ kan minnu sɛbɛnlen don ni corridor tɛ i bɛ taa sɔrɔ NDC don sɛbɛnlen bɛ olu kan bon an dun ka société multinationale minnu bɛ Mali la yan n'i y'a jateminɛ olu tɛ transporteur ye olu tɛ na ni produit ye jamana kɔnɔ donc n'olu tɛ na ni produit ye jamana kɔnɔ minnu bɛ na n'a ye bon olu fana o ka réseau man bon réseau tɛ dɔwɛrɛ station caman t'o bolo k'a fɔ i n'a fɔ multinational nu bɛ cogoya min na i n'a fɔ Total bɛ cogoya min na i n'a fɔ Shell bɛ cogoya min na i n'a fɔ Oryx bɛ cogoya min na olu station caman b'u olu bolo mais malheureusement olu tɛ na ni essence ye donc maintenant si ni minnu bɛ na ni essence ye ni station caman t'u bolo pour que ça dit jamanaden ka se ka essence sɔrɔ nɔgɔya la an ka proposition kɔni tɛ dɔwɛrɛ an minnu ye gérant ye an sigilen bɛ station kɔnɔ su ni tile an t'a dɔn an bɛ taa yɔrɔ min na o k'a d'an ma. Jagokɛlaw tɔgɔla soba Bamakɔta ɲɛmaa ka fɔ la ko jamana bɛ tajiko gɛlɛya min kɔnɔ ko a man kan mɔgɔ si ka dɔ fara jagofɛnw sɔngɔ kan. An y'u bɛɛ lajɛlen wele bi k'a lajɛ an bɛ se ka baara boloda baara min bɛ se ka nɔgɔya nati cogoya min na an ka sugu kɔnɔna la an b'a dɔn an bɛ yɔrɔ min na bi baloko dɛsɛ tɛ sugu kɔnɔ balo bɛ sugu kɔnɔ mais ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan de b'a la donc kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ an y'a ɲini an ka mɔgɔw fɛ a y'a lajɛ halisa a ye wulikajɔ kɛ parce que sugu mana kɛ cogo cogo mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ olu fana bɛ balo gɛlɛya in de kɔnɔ donc an b'a ɲini u fɛ u kana gɛlɛya kɛ mɔgɔw ma. Ni lajɛ in sen fɛ bɛnkan minnu bɛ ta o bɛ na kɛ gafe ye k'a lase jamana ɲɛmaaw ma kɛnɛ labɛnbagaw ka fɔ la. Orange ye dɛmɛ kɛ
min bɛ taa $200,000 bɔyanko la yaasa k'o don tulu o ni balo an sariya min sɔrɔ kɛnɛ kan o filɛ nin San mugan ye Fondation Orange bɛ dɛmɛ ni tɔbɔtɔli wale kɛ ka ɲɛsin bolofara caman ma Mali kɔnɔ. Fondation Orange bɛ journée d'organiser avec don ni fond ka association de démunis ye pour que ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ ka surtout des centres dɛmɛ ka écoleso kit scolaire de écoleso ni fama donc an bɛ fɛn caman caman ko kɔnɔ ni yɛrɛ y'a même service social des armées les pupilles de la République direction nationale du développement social an ye don kɛ nin structure bɛɛ même les structures étatiques minnu bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ quoi bon maintenant nin ye Bamako ta ye an tun ye Kulukɔrɔ ta kɛ an kan ka dɔ kɛ Mopti fana ko bɛ baara min na ŋununu kan tɛ dɛ tɔgɔ ɲini kan tɛ tiɲɛ yɛrɛ de don an bɛ laɲini minnu ɲinina duw kɔnɔ Orange Fondation Orange mɔgɔw bɛ yen k'a bɛɛ lasabati anw ye n'an wulila k'an bolo mɔrɔ bɔ o nɔfɛ an tɛ fɔ an jigin. Jamana n'a den bɛɛ cɔ a la kɛnɛya ni maaya dɛmɛ minisiri Asan Bajalo Ture ye Fondation Orange fo a ka don o don dɛmɛ na ka tila ka marabaa ɲɛmaw ka taabolo kuraw wele da dɛmɛkɛla bɛɛ ye. On met une activité de relèvement économique de là, c'est-à-dire malodine, yodine, tout dit, on met un chamambo là, mais on va faire de sorte que la fin de 10 mois, il y a la fin de pour que les samedi les mains, ou cas sur les fenêtres à bloquer. Ali salon de l'entrepreneuriat docker avec les personnes handicapées, on a vu que nous sommes et machine de fin de Mousodoma, de salon, Nina, oui, fini de Kalafoka de Anirema, ou bien mon soja. Sefa wari $200,000 ni kɔ bɛɛ de donna nin balo furaw ani nin kalaminɛw la Fondation Orange Mali fɛ. Bendeya ye dɛmɛ kɛ Luxembourg ye min bɛ taa $15,000 yaasa ka se ka banabagatɔ dɔw dɛmɛ ni a ye an sariya min sɔrɔ o kɛnɛ kan o filɛ nin Waribon cakɛda Bendeya bɔlen filɛ ka $15,000 di kɛnɛyaso Luxembourg ma. Denmisɛnnin dusukundimi banabagatɔ 5 minnu kan ka opéré k'o kɛ dɛmɛ ye olu ka furakɛli la. U y'a yira n'a k'a fɔ ko denmisɛnnin caman b'u bolo minnu ye bana b'u la n'u ye dusukundibana de b'u la donc an kɔni a bɛ san damadɔ bɔ san o san an b'a essayer ka denmisɛnnin damadɔ dɛmɛ o hukumu kɔnɔna kɔnɔ u ka se k'o opérer parce que dusukundibana in furakɛ bon jinɛ kɔni an ye wari min d'u ma a bɛ taa $15,000 ye hakili la a kan ka se ka denmisɛnnin 5 ɲɔgɔn ta ka se k'olu ka opération bɛɛ laban. Ni dɛmɛ in tantuna Luxembourg ɲɛmaa fɛ nka halisa mɔgɔ i ko k'i bɛ faso in fɛ u mago bɛ i ka dɛmɛ na. U bɛ ka denmisɛnnin minnu ka prise en charge kɛ tan a b'u ka jɛnatigɛ yɛlɛma dɛ donc kuma filanan ye min ye ka bɛɛ lajɛlen fana exhorter bɛnda n'a ɲɔgɔnnaw ka dɔn k'a fɔ denmisɛnnin caman de bɛ yan minnu ka prise en charge kan ka kɛ. Donc sisan minnu yɛrɛ enregistré n'an bolo a ka ca ni denmisɛnnin 5,000 ye. Bendeya cakɛda siɲɛ fɔlɔ tɛ nin ye ka dɛmɛ kɛ Luxembourg ye o bɛ jigisigi ko fɔ ka d'a kan foyi tɛ kɛnɛya bɔ. Lajɛda kɛra Kayi min bɛ tali kɛ sanuko o ni essence ko gɛlɛya kan an sariya min sɔrɔ o kɛnɛ kan o filɛ nin. Contenu local min ni ɲɛmɔgɔw ya hakilina ɲuman ta k'a fɔ minnu bɛ jamana kɔnɔ donc sigida mɔgɔw bɛ se ka o bénéficier cogo min sigida mɔgɔw bɛ se ka lafiya sɔrɔ a kɔnɔ cogo min sigida mɔgɔw bɛ se ka développer cogo min donc o contenu local olu y'a o sariya tara maintenant pour que k'a lawaleya CDC y'an fara ɲɔgɔn kan o de kama hakilinata min b'an na o atelier kɔnɔna la fɛn caman fɔra an ye minnu faamu fɛn caman fɔra an tun tɛ minnu dɔn n'an y'olu dɔn donc atelier in kɔni vraiment a ɲɛna yɛrɛ de. En entreprise locale an bɛ se ka développer kosɛbɛ pour jamana sɔrɔ bɛɛ kana bɔ ka taa kɔfɛ an minnu yɛrɛ bɛ commune kɔnɔ an ka jamana sɔrɔ dɔ sɔrɔ n'o y'an ka dugu jukɔrɔfɛnw ye a bɔtɔ jamanadenw ka hɛrɛ dɔ sɔrɔ a nɔfɛ ka ye région minier kɔrɔba de don parce que a bɛ san 10 caman bɔ ka ye entreprise bɛ mini baara dɔn u b'a dɔn u sen b'a la u b'a ɲɛ dɔn voilà bon hakilina bɛ n bolo toujours k'u bila norme kɔnɔ norme bɛ se k'a to an partenaire minnu bɛ yen n'u fana bɛna usine ninnu dayɛlɛ an ka se k'u ka besoin satisfait à 100%. laɲini kɛra yaasa malidenw yɛrɛ bɛ se ka baara ninnu sɔrɔ ka kɛ cogo min na o ye baara jumɛnw ye o ye taji laseli ye minnu kɔnɔ
o ye minibɔgɔ cɛli ye ka bɔ bɔgɔ bɔyɔrɔ la ka taa se sanu bɔyɔrɔ ma ka se usine ma o ye minɛnw donni ye ka bɔ port la ka se société baarakɛyɔrɔ la o fana ye ka u bɔgɔ bɛ se ka se papiyew ni finiw ni fɛn minnu ma yaasa u ka baara bɛ se ka kɛ cogo min na. Ni ne bɛ dansigi kɛ an ka bidon kibaru kan min lasera aw balimamuso Orokiya Fofana fɛ. An b'a fɔ aw kan bɛ diɲɛ waati wɛrɛ. Nin ye kibaruya duman ye ka ɲɛsin cɛlakaw ma. Aw minnu bɛ yen ni gɛlɛya bɛ aw kan dilanko nasira fɛ aw ka teli walima aw tɛ aw sago sɔrɔ aw bɛ se k'a fɔ tabarikala Ala ni sabu ɲuman yɛrɛ barika la. Sabu ɲuman ye farafin jiri gɛlɛgɛrɛ ye kɔlɔlɔ tɛ minnu na u ka furaw ye suguya 2 ye a munta bɛ yen dunta fana bɛ yen walasa adamadenya ka se ka kɛ hakilisigi ni basigi la fo kɛnɛya ka lasabati o kɛra sababu ye sabu ɲuman ye furudimi fura bɔ furudimi fura min bɛ kɛ sababu ye ka aw kisi dumuni yɛrɛ kɔlɔlɔ ma min ye koko ye inflexion ka se furudimi ma ale ni maa minnu bɛ ni kunkolodimi gɛlɛn bɛ u la sanga ani waati walima minnu bɛ n'u tɛ se ka sunɔgɔ sabu ɲuman ye wusulan bɔ wusulan min bɛ kɛ sababu ye ka se ka hakilisigi ni basigi la sabati aw ka ɲɛnamaya kɔnɔ n'aw mago bɛ sabu ɲuman furaw la sɔrɔyɔrɔ kelen pe arajo ɲɛta Abdulayi Kanta fɛ yen a ka nɛgɛjuru sira 79 0D 77 13 walima aw bɛ se ka weleli kɛ 69 33 57 06 ɲɛnamaya jɔsenba dɔ ye kɛnɛya ye sabu ɲuman ale ka laɲini ye ka se ka kɛnɛya di adamadenw ma. Sabu ɲuman ɲini Allah ye sabu ɲuman